o wakati ama se kosɛbɛ dɛ mais an bɛ se ka continuer kitabu la hari matinu la mais an b'a jɔya komi kuma ye soma sugu dɔ bɛ na alhamdulillah kalaya in bɛ a degun kosɛbɛ min bɛ kalaya la a b'a degun kosɛbɛ o de y'a to an b'a fɛ komi darura bɛ mun kan ka machine yɛlɛ ji ka dɔw kiri minnu na o de mana ko donc bi ta an b'a jɔya o an bɛ ɲininkaliw an bɛ olu n'an sera ka min kɛ olu la ko min ye ɲininkali min nana ko dɔ ko mure bɔ ni mɔgɔ min tɛ se ka sun i bɛ mure bɔ min kɛ yala hakɛ jumɛn bɛ bɔ dɔnnikɛbaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ hakɛ min bɛ bɔ mudin fɔli la maliki ma jaabi la ale ko sawu tila 4 na o de bɛ bɔ mudi sawu tila 4 na k'i b'o de bɔ o sawu in fana sumali la dɔnnikɛbagaw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ n'u ka suma kilo la dɔw y'a kɛ sawu in kɛ kilo 3 dɔw ye sawu in kɛ kilo 2 ani tilancɛ dɔw ye sawu in tila kilo 2 ani garamu 400 mais nin bɛ kun ye sumali fɛnw n tɛ kelen ye giriya la nin b'a sumani ni dumuni fɛn sugu ye nin fana b'a sumani ni dumuni fɛn sugu ye o de y'a to u bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ wala malikimu jaabi ko muddi ko sawu tila 4 muddi ye mun ye mɔgɔ min ye camancɛ mɔgɔ ye ne a y'a tɛgɛ 2 fati mɔgɔ jan tɛ ka tɛmɛ mɔgɔ surun tɛ ka tɛmɛ camancɛ mɔgɔ ne a y'a tɛgɛ 2 fati ka don minan min kɔnɔ n'a bɛ munan fa o de tɔgɔ ko muddi o de 4 bɛ bɛn sawu ma donc malikuma jaabi ko muddi de bɛ bɔ donc sisan a ka ca sumali fɛnw dugubaw la kilow de don minnu bɛ muddi in kan ibn Usaymin rahimahullah ale delila ka sawi a y'a sumani burri ye kilo la a bɛnna kilo 2 ani garamu 400 donc n'an ko kilo 2 ni garamu 400 o 4 na o de bɛ bɔ mure bɔ la ni tɛ se ka sun donc ale ko kilo tilancɛ ani garamu ta majalisu sahar ramadan libunu seminu min b'a kɔnɔ iti amu mure bɔ ale ko kilo tilancɛ ani garamu ta i b'o de di misikina kelen kelen ma mais kiya hadamaden bɔ ɲɔgɔn sɔsɔ ni dɔw fana ko kilo sawu tilancɛ de bɛ bɔ minnu ko sawu tilancɛ bɛ bɔ olu fana ye sawu in u y'a jate mina kilo la a bɛ bɛn kilo 3 donc olu tigi ko i ka kilo 1 ni tilancɛ bɔ mure bɔ la o ibn Baz rahimahullah ale ka fataw bɛ nin de kan allajnatu daima li bosilime olu ka fataw bɛ nin de kan pour kɔni an bɛ min fɔ k'i bɔ dɔɔni kɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la mure bɔ kilo 1 ni tilancɛ bɔ kilo 1 ani tilancɛ i b'o de bɔ mure bɔ la ni mɔgɔ min tɛ se ka iti amu la ni mɔgɔ min tɛ se ka sun bana kɔsɔ bana in tɛ se ka wuli bɛ kɔrɔya kɔsɔ donc i bɛ kilo 1 ni tilancɛ de bɔ k'a di misikina kelen kelen ma ni sera ka nasɔngɔ fara a kan o ka ɲi o ko yala bɔ cogo i bɛ se ka bɛ bɔ don kelen wa bon a tɛ se ka bɔ sunkalo kɔni ɲɛ mais bɔ cogo damadɔ b'a la n'a ka di ye sunkalo don o don ni tile binna i bɛ o don ta suma k'a di fantan dɔw ma a bɛ se ka bɔ o cogo la a bɔ cogo dɔw ye fana n'a ka di ye i b'a bila ni sunkalo 10 fɔlɔ tɛmɛna i bɛ 10 fɔlɔ in ta bɛɛ suma k'a di fantanw ma ni 10 filanan in fana banna i b'o fana ta suma k'a di fantanw ma ni 10 laban in fana banna i b'o ta suma k'a di fantanw ma a bɛ se ka bɔ nin cogo la cogoya sabanan i bɛ se k'a bila pewu ni sunkalo tɛmɛna i bɛ sunkalo n'a kɛra tile 29 de ye
miskine mugani kononto ta kilo keleni tilanche kilo keleni tilanche iba suma ka tila fantano nyonche ka kelen kele ta dama ube ni sungalo kera tile bisabade fantam bisabata kilo keleni tilanche kilo keleni iba suma doni ke ba uya au be kilo keleni tilanche infana kalo mume uya jate kilo binani ani duru kalo mume be kilo binani ani duru abe bodema ni sungalo banna pew kilo binani ani duru iba suma iba tila fantaw ni nyogonche o don ko ko hari ne ya di fantan kelema fana basita kilo binani duru hari ne ya beta ka di fantan kelema ni sungalo temna basita na kadi e fana kilo binani ni duru ado daga kono yere ka tobe ka ke dumuni ika miskine pisaba ni sungalo kera pisaba ika miskine pisaba wole ukana du ka sokono ube ni sungalo kera muganu kononto ibe miskine mugani kononto wole ube na du ka sokono ika sokono atobile ngofe abo chogo nimbe be nyala bo ko anya fo kutuba kono muso konoma ni muso mimbe sinde dema nu sirani uyere koro ube usirani udeun koro ukami ube juruta ni sungalo temena ubasara kode kuma sahabe ko muso doko ko ni sungalo juru chayar ekadu ibasoro sungalo dobi konoma soro ni sungalo wore bena fana ikonoma do ube be sinde dema uchayare ke ba ke chogodi atosura chayari ka chogo ibe juru deta ni sera kusara wakati me busara parce que muso minni muso konoma do ube abe sindi tema abedo aya de kono o man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayam ukhra yala ni bana magato min jigi bala ko bana benna me bana imbena keneya mbese ka juru sara wote juru de tawa hari ni sungalo kera duro yaka ka to bana na hakili be kene yala ato juru de ta na kene ra bu sara ek muso konoma fana bo chogode sungalo cha yaru ka chogo ibu juru de ta ni shera ku sara wakati mi bu sara de fata wallazina ta'ima li buhusil mi wal bitai uyenni masaila yirawula muso min be sinda tema ube muso konoma uka kiri be chogodi uko muso min be sinda tema ani muso konoma uni bana bagato be de kiri kelenya bana bagato min ni jigi balaika bana be na keneya uno be de kiri kelenya uku be juru de ta nu sera ka sara doro nu ewa dawra wurila ubasara ode buka ninde kuma sahalenya me ka fo ko ike mure bo ebese sunna fana wote be yeda nyaw fo ko doni ko baw do ba fo asaru do ba ka me kuma sabati lenyi minya aya koso ciden ka tisa salen koso musom min be sindi dema konoma to sungalo chaya rai chogo ika chogo be jurureta ni sera ka sara wakati mi basa ko balma muso do nyinin kalike ko ewa tini mono ni de shebula fudo ka sallinu ye misiri kono be chogode ale ya misali ata mayo nono ko be chogode doni ko baw nyinin karan nono na kuno semenu ka fatawa be ninka se usal fawzan fawja ka fatawa be ninka munu nye mayo nono nye ni kafiru balon tanna udo sebele buka ibasoro ado doro publicité baka ibasoro ado balon tanna kafiru publicité baka amanka silama deunka o fini sugudo silama deun uku yere koroshi kabo o fini sugudo nema
mais minye ni ye fini koni do laura sutura i sallira salli sahara de fini min ni ya do iman ka do de junubu bila mais salli koni ni laura sutura i sallira fini ye photo bala o i sallira fini ye tese bala salli inka kene asahalendo mais fini min ni ya do ni man ka do de ka junubu bila donc mayo nono silama de man ka wulu do ne ka ba uye fatawa kuka parce que sebeli mumbuka iba soro a dɔw ye kafiri balontan na dɔ de publicité iba soro a dɔw ye bo ewa dolo dɔ de publicité o man ka silamaden kan na bon comme mɔgɔ ka jama lasali jalamugu ta ko melekelen ta kunna u bɛ bankufula ta la a bɛ cogo de foyi t'a tigi ka salli la a ka salli ka kɛnɛ an y'a fɔ cogo min mɔgɔw ka kayida don min na cɛ kɔni ka salli sahali a dilolen bɛ min na lawura ka sutura cɛ ka lawura ye ka taa i bara ka na kunbɛlɛ n'o suturara salli la dɔrɔn i ka salli ka kɛnɛ foyi t'a tigi ka salli la min kɔni ye ka kofula don i bɛ ka jalamugu biri kun na nunu be do ɲuman de kɔnɔ ni ala ko kuranna kɔnɔ ya bani adama kudu jinatakum inda kulli masjid ako hadamadenw a y'a ka masiriw ta kudu jinatakum inda kulli masjid inda kulli sala tawsirikɛlaw ko salli wagati a y'a ka masiri finiw dɔn i bɛ jamana min kɔni kɔnɔ silamɛya masiri fini ye minnu ɲɛ u bolo ni be salli ka ulu do o de kaɲi n'a y'a sɔrɔ bɛ jamana min kɔnɔ a b'u ka laada la de n'i ye silama de silama k'i kunnankolo kana ye u bɛ ni ba salli bankufula ka k'i kunna u bɛ jalamugu ka biri kunna n'a y'a sɔrɔ bɛ jamana min kɔnɔ o de dɔnnen do silamaw bolo n'i bɛ salli ni mɔgɔw ye kɔ kɛ o de kaɲi parce que o y'i ka masiri minale ye salli yɔrɔ la mais k'a fɔ fɛn b'i ka salli la fɛn t'i ka salli la i ka salli ka kɛnɛ i kunnankolo sallira o salli ka kɛnɛ i kunnankolo kɛra alimamiya o k'alimamiya ka kɛnɛ fɛn t'i ka salli la i ni jalamugu salli ni bankufula salli la fɛn t'i ka salli la donc n'a ka jamana kɔni ka silamaw laada ye min ye silama masiru la i kɔ dɔn o de ka ɲi mais mɔgɔ minnu dɔw b'a jate minɛ ni kunnankolo sallira a bɛ komi salli masaha ou bien a bɛ komi jama ka salli nagasino ayi o tɛ ciden sallira a kunnankolo a sallira ani bankufula a sallira ani jalamugu Waalaikum salam. Bon ko n'u ko sunkalo jɔra dɔw b'a fɔ nafila ka daminɛ depuis a don dɔw b'a fɔ dugusajɔ a tile filanan nafila ka daminɛ juman ka kɛnɛ ni sunkalo kɔni yera dɔrɔn nafila bɛ kɛ dɛ o de ka kɛnɛ ni sunkalo kɔni yera dɔrɔn misiru bɔra kalama sani an ka cari ka bɔ misiri la sa fo wagati an bɛ nafila k'o yɔrɔnin bɛɛ dɛ bon ko muso ni bange joli ni i ka bange joli a jɔra mais a bɛ na dɔɔni dɔɔni ko ni sunkalo jɔra ka muso min to lahalala ba ko o b'o kɛ cogo di fɔlɔ an bɛ min fɔ muso ye bilasirali min fɔ muso ye fura laban minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan u ye muso caman degun o kɛra sababu ye ka musow ka ɲininkaliw caya karamɔgɔw la bon min ye muso ka bange joli fana kiiri ye baharu la sahila lahu dɔɔni kɛbaaw ko min do a ɲagamilen do kosɛbɛ fukaha bɛɛ tɛ se ka yɛrɛ bɔ a la fukahaw bɛɛ tɛ se ka a yɛrɛ bɔ muso ka kalobɔ kiiri la tellement ka ɲagamilen do donc fura minnu diɲɛ laban fura minnu filɛ nin ye ni muso b'u ta u b'i ka bange joli ɲagami de u kɛra sababu ka muso caman ka bange joli ɲagami ka bana joli bila muso caman na ka bana yɛrɛ bila muso caman na ni darura gɛlɛnw tɛ fura laban minnu filɛ nin ye fura minnu bɛ bange joli karaba ka jɔ ou bien fura minnu bɛ laada joli kalobɔ
joli karaba ka jɔ muso k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ hali dɔgɔtɔrɔ ɲuman u y'a fɔ a caman bɛ na ni bana de a caman bɛ na ni bana ni kasara de muso k'i yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ laban fura minnu na fura min diyagoya nkin ka kalo bɔ jɔ ka fura ta diyagoya ka kalo bɔ jɔ i yɛrɛ kɔlɔsi a ma nka fura ta diyagoya ka bange joli jɔ a jɔ wagati ma se muso k'i yɛrɛ kɔlɔsi fura sugu ma u bɛ sababu ka bana lase muso ma u bɛ sababu ka muso ka joli bana bila muso la joli tɛ jɔ i nɔfɛ u bɛ sababu k'i ka bange joli ani ka kalo bɔ k'a bɛɛ ɲagami donc o de ye muso caman sɔrɔ n'u ka ɲininkali ka ca bon sinon kalo bɔ dɔɔnikɛbaaw ye min fɔ muso ka kalo bɔ n'a b'a ka cogo la n'i ka kalo bɔ jɔra kalo bɔ joli bɛ dɔn ni taamanse fila dɔw la kelen ye a jafa o ye mun ye muso ni kalo bɔ b'a kɛ k'a bɔ i bɛ fɛn min kɛ ka joli minɛ n'a ye a kɛra kɔɔri mugu ye a kɛra fɛn wɛrɛ i bɛ min dɔn joli bɔ yɔrɔ la pour ka joli kale n'a ye ka minɛ n'a ye wagati o wagati muso bɔ k'a lajɛ n'i ye joli kura ye a la o b'a yira i la i ka joli ma jɔ mais ni muso y'o bɔ wagati dɔ la i y'a lajɛ i y'a sɔrɔ a jara joli kura si t'a la a jara nin ye taamanse ko e ka kalo bɔ jɔra u b'a fɔ nin de ma jafa taamanse filanan u b'a fɔ a ma alikasatul bayidayi o ye ji jɛman dɔ de ye a bɛ bɔ muso la n'a ka kalo bɔ jɔra a ji jɛmalama bɛ bɔ ni kalo bɔ jɔra muso dɔ bɔ o ye muso bɛɛ ta ye ni muso min bɔ o ye ni o fana yera o y'a yira ko i ka kalo bɔ jɔra bon dɔɔnikɛbaaw ko nin taamanse fila min filɛ nin ye ni muso y'o dɔ la kelen ye k'a yira i la i ka kalo bɔ jɔra donc o kɔfɛ joli kunkurunin minnu bɛ na joli fitinin minnu bɛ na olu tɛ jate kalo bɔ ye i tɛ olu jate i tɛ salitɔ ye i tɛ suntɔ ye olu kama umu atiya ka hadisa kosɔn kunna la na'uddul qudratu aw sufratu fi ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da tuhuri shay'a umu atiya ko olu tun kɛra ciden tile la ko i ka sɛnɛya kɔfɛ joli duurulen minnu bɛ na ou bien joli lubutɔlamanu minnu bɛ na i ka sɛnɛya kɔfɛ ciden tile la k'olu tun tɔ jate foyi ye wala i ka sɛnɛya yɛlɛn kɔni kɔfɛ o joli sugu minnu bɛ bɔ olu tɛ jate kalo bɔ ye dɛ i bɛ sun ka olu tɔ i la i bɛ sali olu tɛ jate ni kalo bɔ kɔni i sɛnɛya kɔni jɔra de joli jɔra de a jɔlen kɔfɛ minnu bɛ bɔ tɛ o tɛ jate mais k'i ka kalo bɔ tɔ nali la n'o o joli sugu bɛ b'o la a bɛ jate kalo bɔ ye i tɛ sali i tɛ sun mais kalo bɔ kɔni jɔlen kɔfɛ ni taamanse fila dɔ la kelen ye o joli sugu minnu bɛ bɔ o t'i bali sunkalo sunna o t'i bali sali la i tɛ wolo jate waaleykum salaam ko dɔ ko bana sugu dɔ de bɛ ale la e ko bana in infection ko bana in ko infection ko a bɛ joli jɛmani dɔ de bɔ ale ka cɛya la a b'a hakɛ dɔn k'o bɛ ale ka sun tiɲɛ ba na o tɛ ka sun tiɲɛ ji min bɔli cɛ ka cɛya la n'a bɛ sun tiɲɛ o ye lawaji de o yɛrɛ n'a bɔra ni damu ye e ye walimuso lajɛ fo ye damu sɔrɔ lawaji bɔra la sun bɛ tiɲɛ i magara walimuso la fo lawaji bɔra la sun bɛ tiɲɛ i b'a sara kafara t'i kan mais n'i ye muso jɛɲɔgɔnya ci sunkalo tile kɔnɔna na sunna sun min wajibilen b'i kan i tɛ taama den ɲɛ i y'i ka muso jɛɲɔgɔnya sunkalo tile kɔnɔna na fo lawaji bɔra la sun tiɲɛna o la a sara b'i kan kafara giriman b'i kan i bɛ misikina jɔnkan hɔrɔnya n'i m'o sɔrɔ i bɛ kalo fila so k'u tugu ɲɔgɔn na n'i ma o sɔrɔ i bɛ misikina 60 la dumuni
oyede kafonyogonya yi muso kafonya sungalo tirala la waji borela me min fule ni la waji bora mogola ni panade ube la waji borela kasro da musitere oti ka sunchinya bo janko min fule ni nya kacha min tella waji yere ni nye panado yere ayere ko jije mado donc wota ka sunchinya como otro, apenas llega, tiene pila apenas llegar. Esto también es ganar. Cuando salió a decir ganar, salió a decir por la salida china. O va a comer demasiado seguro. Ni pila apenas, ni vive muovina. Dos vão ver me for. Salió a decir, ni salió a decir tornado a salida. Donc, il s'agit d'une capacité au rati au sali capacité fier pour la si la messe est déjà au Kikasali. Vous savez là, nous les sali pendant ouais, et Kasali, il Katan Monsieur, la sali pendant ma commune. Au sali pendant Katasali capacité fier pour la pour les péchés. Il faut au sali pour les Kasali pour ça. Donc, ni la asara bana sera wati do nadro ibe sandi ta puli kala asara bana kasalli ma ko kasalli na wala asara salli ko kata salli jimi tara la asara bana wati la asara kama ko kata la asara salli kabba tiye be boila o kunan se korona na ko te ko salli tinchi ko kata la asara kabba we islamiyan no ya do ye kata mo ni bana sunu c'est le moment où on la salivano ni kara misala mo mara ni to so on marcha ko mo ni wa kasa de vale ka ni bilano abeto so de abeta misala ani kasa tige to de ta ayere no akaka sali jamala me akateu da bunu de kasa tige akateu de kasa tige to ni akara misala no bo ni kasa de mo so apa de misala Mama kera ko ni tara tamala yana ko tamadiya be bi kan tile joli ani ni tara dugula ni tara sela misiri la ma min ko yana be siri da fo wala ba so ya bo ne ni kale ko ni tamade nya de ka be bi ka boy ka tile joli ni ne ka ko na tamade ni te be dugu do ko ni tara sali misiri la iba tamatenya silente wa tamate ile hake munde tamatenya bika bombo kwa nguru bika nike beta tugumi na yana ni ne karani nduina betile nani ke ndo na tumi anibe bo tugumi kono tumi botala betile nani dafalete tugui kono jamhuru boro ni mwobi yeninga na itatu tugumi na nisera bo tuguina Tama Detia, Ibe Salita Fred, Tama Detia, Ibe Salita Fred, Jamhur Bebida. Tunamu yele, zinatu daima, libuhusi lilio mekisari, uyuni nika, uye minde kumu, uye minde vemu, ohunu makana minde kuna. Nyeko nyanga nyako nindu kumime tare betile nani te, nisero kudu na Tama Detia Boy Kasoka Chico. Mais sans cela, vous tenez avec les fonds, ni Tara Dumina, Tara Haru Domeka. Ni Orit Nanami Duna, ni Koyaka. Ni Nukoy Yanabora Domo Rodeta. Upon it, Tara Dumina, Nina Nalekama, Harmia Kalokele, the Yetama. Deve to go Sunday, I will put the Tama, the near something in the place will put the Tama. Ni sampula de ke ni tuko de la na yang ko ni hadu de kama manyana bo anyana bo do beta bo temi aka tanke ni o hadu manyana bo nyana bo ni mo ko ni tano ni ilo ta ya de ko ni sinra ko dale kana de ni ya kami de ke ya ko ni karari katali ni tuguna kiro de hadu de ma ni o hadu ni na bo ran beta na manyana bo bea Ibe kote tamo deme, el nombre de tanto no hay.
ولو وليك من ميل هذا مدير دافع الذين تدعي من الجمباز ولو فوقه الذين يمين فوق يفوق يانا يقوم بكل نامي كنين ولا نشراء كاسمي تابوك تامدين لأن هو من يكون جميع هناك أكرينا مثلا سيسهر يا رباسي من يقول جابوك بوكولا كوني كوني بتقول تاما جهاري منو يقول koi ewa ite tama deuni ane munu mi kote ye tama denye ho ni koni salira alimami kobe alimami mi te tama denye sunna ye mi ye resalita kita tama denye te kurasa dewa hari ni ye kote tama denye ni salira alimami kobe mi be nani sali ebe nani resali ni kele salira mi ye kurasa kobe mi e tama denye kera alimami ye sali kado salira iba ko jamai ne kama dende ne be kula de salli be salamu bila abakara kannani toka banaye oye ni be kama dende da kama de ni de kera mamiye ibe kula de salli ka salamu bila tema be salli ka banaye ni de salli ni ibe kula salli me ni de kera al mami ko to mo salli al mami ko min ba da ba e ba da ba wa ni je ni mo no ni ga ma ni luego no me lo voy a llamar y sí que ponía café no café no para ahí que no se ya no se podía hacer kena cuma lepas mungkin boleh nulis seru lagi mahunya ibu yang sunnah ini soal sesuatu yang saya kan nak kemudian saya kan nak Jika boleh, seru untuk menjadi ini kan soalan kuasa bangsa dan tapi nanti kita mungkin bodoh pada beberapa orang ada yang kata sejauh beberapa orang kalau itu semua orang ada di Indonesia rumah bodoh jadi itu haram boleh kafiri sumba kawo a kafiriya da ya gana masu turbo da yi islamiyar sariya joshin nunu ne yau mai kama da alaɓe kafirin ne ka da alaɓe kafirin da gaban tauri domin tefe ne ka kafiri na bai bara tibura tefe ne ka dunu shakata masu baroko ni ya ake duro abin sumbar yanni kirgu mai yadda ibe doso kirgu ala ko wala tarawanu ala ismi wal ala ko akal no wal bene no wal yara do atebe hari ni kafir wa be bara te ko sungalo tire atebe ka dulu sakata ma ko ya haram ibe ni so sungalo romo dona ata mananya robe nanya kendo do ko sungalo tire foro ni minya na ni be sungalo preshini ka wala ko be wasate do ko ay do ko dona ata mananya de parce ni yesu tire ro ni do ni bana do ko ni bana ko umanya ka gulbaza ko Allah aleka ni kujali abeni kwa domo do ibanganya domo do ibanganya menanya hiyo kwa kelento nipi eji kasunti abi hatila shini ibeshu kole menene menene tuwe ni eji kasuri la bekwa obi abete kono suri wati benguli kasuka suri sunga nyaro na nyaro wote ijida dro akate alaka sino na nete la niemi be la dro ni diskun kono la niemi be la dro sulla niemi na niemi be kole na do kola ni mo mi nye e wa donkele asu e wa ananya be be donkele fo sukalo mume do ko ya ni tama ma ti be boro bana ma ti udra ma ti be boro do ko be wa sa ke ko ka sukalo parce que do modo ibe si do modo ibe si do bana ko do modo ibe si ni ni ke su yo le na me kan
ala ko be hali tura kele kele da ni min ya be ni tama ma tige boro ewa bana ma tige boro te fite foro yana ne bomba be su ni min ya te do ke ba so do ni ko bana do mo do kana kan shi nan ne be shi nan ne kana o de nan ne yala mɔgɔ min kan ka musigɛnɛ la dumuni sun dɔ la yala k'a wari lama bɛ ɲɛ wa o de mɔgɔ min kan ka fantan la dumuni n'an ko min tɛ se ka sun fana kɔsɔn e ka misima la dumuni a wari lama bɛ ɲɛ wa a wari lama tɛ ɲɛ i b'a kɛ baro de o mɔgɔ ka ninnu ta an y'o de fɔ an ko diina kɔnɔna filɛ القرآن والسنة على فهم السلف الصالح القرآن أن يكيد السنة أن السلف الصالح يقرأ السنة فهم طول فهم كبارك الموجبة السلف الصالح يقول كما قلت سبعين شيبون تابعين التابعين تابعين شيبون أن التابعين ويجوب من مكتيرين من شيبون وقول من تابعين التابعين ويجوب ولما شيبون يمون يشيبون ويوي وقول من تابعين من جمع كل سبب فني ببارة كني قرانا ببارة كنيجي كرسالة مني أتاكل نورون كفاوي أتاكل نورون كفاوي donc nuru كفاوي كوننا mure ko awala martenya iba bo na kapasite jakati nikuni awala martenya iba bo na kapasite masale ni te de yo me fantombe balon bo fikatuma ni fantante fantambe jamana muna wurci katai ukan balo safari fantomo yo ne awala man ya bo la bote parce que Chile tumbe mure poco batina kabo balora sanu tumbe wori tumbe ulu de tumbe anga wori prasa Chile ma ko mo ka bo wori jera ama ko mo ka bo sa wala awoi lama tenya tiba bo balora ikram ba sai sama ba amma su kuma Bon, pour aller à Médor, la quotidienne de Télé, folie de l'Olanté, ni Télé, puis Mador, Chile, pour pas soutenir. أخوها مدون تقولي ما جال الناس ما جال أمتي في الخير ما أجل تيجي كقولة كمانتون تقولي وهي لا نوبل ميني كريا parce que quand Chile n'a pas ses bons notamment dans le Soudan, Chile quand on a fini quand on a donné il a en cas où au Chile hari en cas d'ama donné Chile va Chile quand il quand on a donné il a au Chile hari en cas d'ama donné Chile va à au Chile quand on a donné il a ni Chile fina Chile ewa suya nyasi yake Chile ewa apoli yake Chile fina pakale abukara sahi Sumbawa takasuti. Ni kile koli pena. Koi ewa jema be yelen be pembe. Ni kile koli pena do sumbawa takasuti. Ni hakili mana me mohomu mborogesi ya uli. Wala bokana ko summa timusiyama ila mbele. Kosha usila kuntena ko. Aponi mohomu ya kurana kana kafa. Kajine kasuna kana kafa. Dia buku de aya tak ko apa kejelai iba so aya ye ba alekali dia buku de hadisa tak ko apa kejelai iba so hadisa ye ba summa timusiam de ilande ale ko koi kasum tige subera de la aklina duju ala ko ilande ala ma ko summa timusiam de koma fuyo ayi sunda fasun komona ore fora ako ilalle kata sunde la sun kana dole kata sunna mana sabi sun kase kata sunna da ne yori ha ina ako kata sunna da ne na ne tire ayi yire de ba yira ni tire de na dole ka sunti ala ma ko yi sunti ke sun komona ako ilalle kata sunna amma ko sun kona sani ka sai suna
ko le ko sun da mina sun ya da na ni tile bina do sun ba ta kasu tile ni ma ko mo ya ne le ko ni ya ko abulana kurana jigina min kan ni ala ko ko ale ye kurana jiga ka kura ka bangane ko ila le ya ya te mu tile bini kurana jigina min kan ni ala ko ale ye kurana jigitire ka kura ka bangane o ye ni aya bangane ila le ye mu ye ni tile aya ka suti ni tile bini aya ka suti wala suti o te tilo o jigi ka dole ni tile ko ye bini dron sumba ka telia ni ka suti i wo hera la ko jara ni ye sumba o tibi ma ko ma dron do na ko la yajalu nasu bi khairi ma ajjalu jine ko bo ke bo hera la nu be hera ko no nu tile bini dron no ba telia ko ba suti hadisa ko mo ni mo ni ni tile bini e ba la ko tile ka e do ko na oja e be ko na e wi e la ja ko na ko tile bini dron Orang tu dia masuk di dalam minum apa ikan dumri ke rumah apa ya. Ni semua tu ia rendah jawab kawin berboleh. Allah dah cuma lah. Bo kone muamin bet ewa tama sirala ni salli wakati usera ibe se ka farda sallu salli mobili kono. O farda sallu folo na ya soro farda do farda minni anyogona farda wele be fara nyogonka misali la salli fana wakati sera au be tama denyala me salli fana wakati sera te mobili kono uko ay salli e yere bado ni ye salli fana salli ka do mobili kono la gasara ba soro mobili kono mobili te jo fana fo katal la gasara tebe donc e be la gasara fara salli fana kasisa bafo ninda ma jamu taqdim ibe la gasara fara salli fana ka salli fana rakam fula ibe salamu bila ibe la sara fana jo rakam fula iba salli ibe salamu bila ibe do mobili kono bon na ya soro futuri wakati de do bon be sagi salli fana ninte jamu taqdime wa bon na ya soro sisa salli fana wakati de e soro mobili kono mobili tigite so ka jo fa be tigi ka salli fana salli mais e yere ba do ni la gasara wakati koni be se yoro do be abe se wo yoro la mobili be jo abe se ka salli fana bila ni jigina iba ni la sara fara nyogonka uba fo ni majamu ta'khir ni jigina be salli fana la sara fara nyogonka o yoro la salli munum be se ka fara nyogo iba ken ni jogo de la folo ite salli mobili kono folo de ibe ninde ke futuru fana ni safo be ni jogo la futuru ya soro yoro do la mobili jora abake ka futuru salli e yere bado ni aye futuru sallat don na mobili kono su tilance beteme ka to mobili kono te jo safo fara futuru ka ikado mobili kono ba fo jamu taqdim ala na ya soro fana futuru de yi soro mobili kono umaso ka jo ayere bado kono ni su tilance bese abese yoro do la mobili be jo abe salli futuru bila ni jigina iba ni safo fara nyogonka uba fo ninde ma jamu ta'khir ibe ninde ke folo ite salli mobili kono bonna ya soro sa wakati do ye e soro mobili kono wakati ani anyogona wakati werete se ka fara nyogon misali da e salli fana salli e donna mobili kono la sara yi soro mobili kono mobili tigi banna ka jo ko be la sara salli ayire bado fana ni man la sara salli na beta yuro metile be bi mobili tigi inte jo la sara ni futuru be se ka fara nyogon kawa bon nin chogola ibe salli mobili kono nin chogola ibe la sara salli mobili kono ala ko qur'ana kono fattaqullaha masatatum ako aishra ala ya kashiko da mayira ala ko la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ne ala tin nimbila fenna ishe ko teminna ciden ko ija amartukum bi shay fa tu'minu masatatum ciden ko ne nyawu nyamra ni minya ya kashiko kola wala la sara sallila
i ka se ko nin da i ka salli mobile kono sino ni ma salli mobile kono ni be jigitire be be wakati be teme e be salli mobile kono min chokola abo choko kelende la fajiri ye e soron poli fondo kono atigite jo aw yere baro ni ma salli na be jotile be bo fajiri ne fembe saka fara nyon ka ni fanala ibe salli poli fon kono fattaqullaha masatatu salli chogo min ni be sala poli fon kono ibo ke ko salli a wakati kanata kita kofem ko doko uluka misirula ko burkina ko kam misirula ko ibasoro fente chewuni musoni nyogonche o be salli misiri kono jama fana be salli misiri kono fente chewuni musoni nyogonche be chokodi ko minye chidentile fentunte musoni chewuni nyogonche min be muso ka doro u ko fari kolo be sutura nu be ta salliro la cide nyode fo akwa kana la ka do muso pali kata misira la wali yaghrijuna tafilat min nu be bo fari kolo be ka sutura kana kasa jalan ku yere la muso ko fari kolo be sutura me cide ntile la pentun te cheuni muso ni nyogonche odi ato cide ko cheu ka safa nyuma nyu ka safa folore parce que nu muso kaja ako muso fana ka safa nyumanye uka safa labande ani chew kaja uka safa jugumanye uka safa foloy chew ka safa nyumanye uka safa foloy chew uka safa nyuma uka safa folo uka safa juguma uka safa laba muso uka safa nyuma uka safa laba uka safa juguma uka safa folo o fora munna parce que pentunte chew ni muso ni nyogo te chidentilela o fora o de kama wala muso ni chew be saka ke misiri la penta ni nyogonche o tumbe chiden tilela sebo tilela bashi tola muso ka sutura doro me doni kabo ko ni mugo mi mfana ye fendo muso ni nyogonche bashi taka pati fitina sirani kama parce que chiden tilela che munun tumbe misiri la o chewute an ka misiri kono chiden tilela muso munun tumbe na salli o muso te an ka muso ye ciden tilela misiri dibilende tundo kuran tunte hari lampa nyuman tunte donc an kam misiri a do suni tile be kale yele munun be misiri kono ani muso be na misiri kono chogome ani ciden tilela muso be ta misiri kono chogome chogo kelente wala ni misiri min fana ye hijabu do chewu ni muso ni nyogonche pasi tola akanyi fitina sirani kama akanyi pasi tala me kafo ewa abe misiri jalaginaye ko parce que pente muso ni chewu no nyogonche cide untile da pentunte chewu ni muso no nyogonche basi tu fanaka me muso ka sutura doro anu no yere ya do misiri ka dogo atese muso ni chewu koro muso ka sadlu ka sokono misiri tali se wajibi muso ka wajibi do chewu de ka yoro mina darura be misiri ka dogo yoro te muso bolo nu nana ubekere chewu la kosobe ola muso salli yoro kanyinu ye umulu ka salli ko so kono chewu dama kana misiri kono wala sino ni misiri kono yoro walendo ubebe se ka salli misiri kono har ni hijabu tunu nyogonche pasi tala me anka wakati labauna hijabu kono ka te chenu muso uche ode kani ode atu doni ke ko misiri mfule choko misisa ambe misiri min kono fe mfule ani muso ni chenu nyogonche doni ke ko misiri ben ni chokola muso ka safa fule de kani misiri mini pentu muso ni chenu nyogonche de chide nyoka safa folo juguma fodela ne misiri pembe cheu ni muso ni nyogonche ufana safa folo de kanye komi cheuta bon ko tarawi min fulani ne muso kata salli misiri kono ubo ka salli ka so kono tumankani
donc an ko farada wo hari farada muso ka salli de kanya ka sokono janko nafila hari farda salli ciden ko o buyutu hunna khairul lahunna ako muso ka sokono de kanyu makate me misiroka hari faralla janko nafila muso ka salla ka sokono o de kanyi mais ni muso munun ko ambe bokata jama salli yorola duawu munun beke ambe jama minyana kuraji soro bila sirali munun beke misirila anno bila sirali kawun fana soro akani abeta salli jama la misirila basita ka men ku yere sufura ala ko bo na ba salli aka sokono a wakati nyuma ye jumaye donc ni koni be ikelende be salli ka sokono ika salli bila su kono na su laba ika salli o de kanye ka teme su kun foloka bo ko mo mi ni ere bana de bala au kambere kasun ka bana intwala ba ube tuma ko ere bana be mo mi na be jale shi ko sumbe chogodi o ni ala ta ko fe dogotoro munumbe aka furakele la dogotoro nyumaw ana yere nu yere yado yere bana mimbe la ibeshe kasu ibesu mais nu ko yere bana mimbe la dogotoro se kasu de ibesu bilade bana mindo ni jigi bala abena furake ibe juruta ni ala yikene yebasa ni nu ko bana mindo ka yere bana mi fule bana mi nyen ni atese ka furake te kibi yere sorote an ka dogotoro doni la ite se ka sufana ibe mure boke har ni ala ya kala de taya ka koy don na ikene yara sa muno na ibo so aya suru ye min ka mure boke ni jugutin te furakeri la o sagilitika alayhi salam ko ce muno be safoni sungalo tarawihi isalli ukaso kono be chogodi ko ce nini misiri kaso misiri mi jama salli yorodo ibolo darurati misiri kono mimbe ebbali uka kofe salli la wajibi do eka ta salli o misiri kono de ibeta salli de bon hari ni ba fe kana salli ni ka muso ye ka du kono eye cede muso jama salli ma wajibuka ece jama salli wajiblende be eka ta misiri kono ika safo salli alimami kofe ni e safo salli alimami kofe ibe shagi kanika du kono ibe bili ka muso unye ka dembaya nye ka safo salli nu ye kuraye eka safo fulana beki man nafilay abeke uluma fardaye ibe nafila kenu ye ciden telela maju bunu jabali tumbe ninde abeta safo salli ciden kofe ciden nofe misiri la o kofe abena ka du kono abe o safo kele abe saga ka sallina ka dembaya ka nafila kenu ye wala ibode ke me jama salli farda salli te bi eka ko ika salli sokono de eka na farda yi salli alimami kofe o kofe nafila ibe sagi katika sokono ube sagi ka safo salli nuye ka nafila ke nuye kibake o chogode la nini misiri ko ni kaso aw be ka ale bolon nafila de ko cewa ko dole ko ale ka muso abe nye siri nan de ke ka nyaw siri ka nya da tugu ce yere ka muso koroba imo de fois ce ba ko ce ka muso ima ko akanya da tugu na imbo akana nye da tugu ko ale ko aka muso ma kana nye da tugu na imbila ko femba ale la fente ika wajibi ode yere muso koroba ye minke chiyato ode la ta asali makhluqi fi ma shakila qalim tiden ko ikana ta dam fem bato dam masa kutalela de bange baka bato be bange baka kuma korosili be de men na yi nyamarani ala sosoye oteta doni ke bauka kuma sahale na ni wali chewbe yoromi muso kanyeda siri kanyeda datugo pe ode wajibi aka ode doni ke bauka kuma sahale ne donc ka fo muso ko foni wali chew ko ye
o ye haramu ye o tɛ bɛɛ muso kana tugu a cɛ ka musokɔrɔba kɔ nin na cɛ fana kana tugu a ba kɔ nin na wa in jahadaka lan tusrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tujihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko bangebaga fula n'u y'u kɛlɛ ko i ka musirikiya kɛ ka faruka i kanu bato o la dɛ ne u ka diɲɛ masalaha tɔ i bɛ se k'o k'u ye musirikiya fɔra dɛ o de ye junubu kunbaba ye sinon ala soso ni bangebaga ye ɲamarali kɛ n'a ye a tɛ bato o la bon ni ye min ɲininka i y'a dɔn wa safo kɔfɛ arakan fula dɔw bɛ yen u b'a fɔ arawatibu fardaw kɔfɛ arawatibu tan bɛ 12 bɛ fajiri arakan fula sali fana ɲɛ arakan fula sali fana kɔfɛ arakan fula wuturu kɔfɛ arakan fula safo kɔfɛ arakan fula nin ye 10 ye arawatibu dɔ arawatibu riwaye dɔw bɛ yen arakan 12 fajiri arakan fula sali fana ɲɛ arakan fula sali fana ɲɛ arakan 4 sali fana kɔfɛ arakan fula futuru kɔfɛ arakan fula safo kɔfɛ arakan fula nunu ɲɛ 12 nunu nana ummu habibata ka hadisa la arakan 10 nana abdullahi ibn umar ka hadisa la arakan 12 nana ummu habibata ka hadisa la ko ni don kono ni mɔgɔ min ye ni arakan 12 kɔlɔsi don o don i b'a kɛ ala bɛ so jɔ ye arjanna kɔnɔ b'a fɔ nin de marawatibu donc ni ye ɲininkali min kɛ tarawih min filɛ nin ye alimami caman n'u ye safo salli dɔrɔn u tɛ wagati di mɔgɔ ma ka ni arakan fula salli u bɛ wuli ka nafila daminɛ ka taa u don alimami kɔrɔ safo kɔfɛ arakan fula ani tarawih in tɛ sira la dɛ safo kɔfɛ arakan fula in yɛrɛ ka nafila ya n'a ka sunnaya ka gɛlɛ ka tɛmɛ tarawih kan parce que arawatibu ye sunnatul muakkada olu ye sunna gɛlɛnw de tarawih tɛ o cogo la ewa safo kɔfɛ arakan fula tɛ don tarawih in kɔnɔna la fana o y'a damana nafila de safo kɔfɛ an bɛ nasiha kɛ alimamiw ye alimami minnu bɛ nafila kɛ ni mɔgɔw ye ni safo sallira a ye wagati di mɔgɔw minnu na mɔgɔ minnu laada ye safo arakan fula sallire a ye wagati d'u ma u k'u ka arawatibu salli de fɔlɔ a ye wagati d'u ma u k'u ka arawatibu parce que safo kɔfɛ fo ajikarinw safo kɔfɛ ajikarinw olu kana u cogo la de safo kɔfɛ jikiri minnu kan ka fɔ safo kɔfɛ a ye 10 di mɔgɔ ma u ka na ni o jikiriw ye u cogo la kɛlɛ a filanan a ka 10 di mɔgɔw ma u k'u ka nafila arakan fula safo arakan fula salli safo kɔfɛ arakan fula a ye 10 di mɔgɔw ma u k'o salli fɔlɔ o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko tarawihi wagati y'a ta n'i ye safo salli k'a ka arakan fula salli ko tarawihi salli wagati y'a ta o de la donc safo kɔfɛ arakan fula arawatibu mun don a tɛ bi dɛ a tɛ don tarawihi kɔnɔ alimamiw a ye wagati di mɔgɔw ma safo kɔfɛ k'u ka jikiriw kɛ u ka ni arakan fula salli n'u ye ni arakan fula salli wagati min o la a bɛ wuli ka tarawihi kɛ ni mɔgɔw ye nin de y'a ɲuman ye mais a kan'u peredi u ka arawatibu la u ka salli de bon ni alimami min tɛ o ko dun an ye nin kɛ kɔnɔnajɛ de ye fɔlɔ alimamiw k'i janto nin na Ibn Semina rahimahullah ye nin kɔnɔnajɛ kɛ dɔɔnikɛbagaw y'a papiye ni carte lamada bɔ a bɛ se ka ci t'u ma Ibn Semina y'o kɔnɔnajɛ kɛ alimamiw ye a ko n'a ye safo salli ko 2 bɛɛ fɔlɔ a ye 10 di mɔgɔ ma safo kɔfɛ jikiriw u ko olu kɛ filanan n'a ye 10 di mɔgɔ ma u ka safo kɔfɛ arakan fula u k'o salli o kɔfɛ a b'a ka tarawihi kɛ ni jama ye an bɛ nin kɔnɔnajɛ kɛ alimami bɛɛ ye u ko janto nin na u kana mɔgɔ pɛrɛdi tereti kalo de don nin kalo ye baraji ɲini kalo ni tereti kalo de fila bolo mɔgɔ caman ye salo sunkalo ye ɲinan sunkalo ma ye n'a tun fɔra olu ye ko i ka sunkalo laban ye salo sunkalo in de u tun b'u cɛsiri dɛ bon mɔgɔ caman fana bɛ sunkalo filɛ ka ye
amba dafa de obe amba dafa te dafa obe ala de bolambe ala de lalaka dafa iranna min be wa samure taye ala de bodo wala ayetandi mo ma de ku kabbato kede ayetandi mo ku kabbaraji yinu kabbato ke ambo ko nan jakal mamuye no boray ni almami mit ko ni almami min takedo alay safo salli ute tandi mo be tarawih tuwa aka ebe munke doni ke ko ni nasisa eba kanka munke ko damado afolo jikiru munum be ke safo kofe yaro jikiru munum be na farda kofe o fem dobe o jikiru dobe o janyala madebe usurmani be subhanallah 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 siyata alhamdulillah siyata allahu akbar siyata farda kofe jikiru surma yenni e kan ninke nin tanta ke har ni ma jikiru jamunke e kan nin tanta inke i kawoli ki kan nafila ke sani to katla ni nya sira doye almami min te tandi ubu ka jikiru wakatin min ke ka jikir surmanu inke pour ka se ki karakan fula salli sanu kawuli bo no ya soro o sima ya alasa ulu ye tarawa safo salli drobe tarawih tugala tarawih arakan fulo labaw e kungania arawatibu e kungania arawatibu safo arakan fulay e kungania safo arakan fulay o be se kanyo almamini e ankangania eni kangania innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ciren ko baraw peke ni ngania de e ye min ngania ala bode sabiye nim fana min ngania ala bode sabaye donc e be sai wa tarawih arakan fulo fula e bu jati yire ko kungania yire ko ika arawati warakan fulay subhanaka